ngonko la amanda dola Bordore ebi antena na kunafoni balan lakale sabu an dusu mandi kabini kunu an ye baara daminɛ n'o ye Bukari Tarawele n'o ye an jɛɲɔgɔn an baarakɛɲɔgɔn an kɔrɔkɛ n'o ye Seydou Bamanan Tarawele Seydou Tarawele Bamanan Bukari Tarawele jɛkafo ŋanaba kun don jɛkafo baarakɛla ba kun don a y'i tɔgɔ di arajo jɛkafo ma maaw y'a lakodɔn kosɛbɛ Ala ye a wele tiɲɛ so Bukari a kɛra karidon kalo tile 10 kuna sini sɔgɔmada joona n'o ye 5 heures du matin o karidon kelen lakansara sirilen kɔfɛ a taara ni ka taa da ka dayɔrɔ laban balimaw furuɲɔgɔn sigiɲɔgɔn baarakɛɲɔgɔn terisira kanuba maa si ma to kɔ Bukari ni gɛlɛya b'i ka togo togo ni maaw ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin ma a b'i hakili sigi a b'i ka gɛlɛya a b'a fɛgɛɲɛ kosɛbɛ Bukari ko bɛɛ lajɛlen bɛ laban Ala ta de la bɛɛ bɛ Ala ka bila kɔnɔ dɔnnibaaw ko an ye anw tɛ dɔnnibaa ye Ala ye diɲɛ da a bɛ tila ka diɲɛ wuli Bukari Tarawele maaninfin n'o ka waati sera Bukari o b'i kɔ don diɲɛ in na maa minnu ye an kɔ tiɲɛ so an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala ka bada dali nɔgɔyaw bɛɛ ye amina ya rabi Ala ka mɛn ka saraka b'u ye Ala kana ɲinɛ u kɔ fiyewu bɛɛ n'i ka waati don Bukari nin ye bi sɔgɔmada na baara taabolo ye nɛgɛ karafejuru bɛ Jibi bolo e ni ne Bukari ni waati b'a cogoya la an m'an da don sɛbɛnfura kɔnɔ ko la nka jɛgafo yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ jɛgafo y'a sigi k'a lajɛ ɲɛmaya so sabu an bɛ ko ko kɛ Bukari Tarawele ɲɛmaya so de bɛ yamaruya di arajo jɛgafo ye baarakɛyɔrɔ ye baarakɛyɔrɔ min bɛ baara kɛ ni ɲɛmaso ka hakilina ye ni ɲɛmaso ye an bila sira o sira fɛ Bukari an bɛ baara kɛ n'o ye o kuma bi sɔgɔmada in na ɲɛmaso y'a kanu an kɔrɔkɛba Seydou Tarawele Bamanan a ye baara ɲuman min kɛ jɛgafo kɔnɔ an ka lajɛ an ka dɔɔnin fɔ bamanankan an bɛ dɔɔnin de fɔ Bukari bamanan ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ye baara o baara kɛ jɛgafo kɔnɔ yan e ni ne an m'an da don a la sisan fo sini ɲankuma an da tɛna se ka se a bɛɛ ma o kuma man di da kelen na an bɛ tila ka telefɔni labila n'an y'an da don bamanan ka kɛwale dɔw la Bukari bamanan ne y'a dɔn a mɛnna 1996 ne ye bamanan dɔn jɛgafo kɔnɔ ka jɛgafo to Jelibugu la Bukari Tarawele n y'a dɔn tuma min na o y'a sɔrɔ bamanan a bɛ jɛmukan dɔ kɛ ko kɔtɔtulon o y'an ka laadala kumaw ye dugu o dugu kɔnɔ laadala fɔli dɔ bɛ yen o kɔtɔtulon a bɛ t'o kɛnɛ kan ni ka o laseliw ta ka na n'o ye ka n'o kɛ ɲɛnafinbɔ ye sabu Bamakɔ ye bɛndugu ye bɛɛ lajɛlen ka laadala fɔli n'i y'i sigilen to Bamakɔ k'a mɛn a b'i nisɔndiya i ka dugu kumakan n'i y'i sigilen to Bamakɔ k'a mɛn a b'i fari foni bamanan tun b'o baara kɛ Bukari n y'a dɔn k'a fɔ a bɛ jɛmukan dɔ fana kɛ ko Gorobinɛ supérieur kɛnɛ a bɛ kuma gorobinɛw kan a bɛ kuma kokɛlabaw kan Bukari n y'a dɔn revue de presse an filɛ min kɛnɛ kan n'o ŋana belebele kun don n y'a dɔn n'o fana baara ye ale ni Daba Tunkara ka taa bila Cambɛli Gimayara la Bukari n y'a dɔn n'o baara ye n y'a dɔn ni jumɛn fana ye o ye karamɔgɔnin ko n'o ye donsofɔli kɛnɛ ye Bukari fo ka taa fɔ ko bana in y'a sɔrɔ nin baara ninnu kelen kelen n'a bɔra Gorobinɛ supérieur la Bukari Tarawele a tun b'a sɔnni sigi nin baara ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan a tun ka d'a ye kojugu Bukari bamanan yanni a bɛ don arajo la ɲɔgɔlɔnbɔla kun don a ka baara fɔlɔ o tun ye catiribɔ ye commune 1 troupe locale bamanan ye pièce caman kɛ o la o de y'a to ɲangora ciko kun ka d'a ye n'o ye yɛlɛkow ye ni bamanan ko tan k'i jɔlen ɲɛna i b'a sɔrɔ 8 yɛlɛko b'a la o yɛlɛko in ti dɔwɛrɛ ye dɛ
a tun bɛ ɲɔgɔlɔn de bɔ o ɲɔgɔlɔnbɔ o yɛlɛ sabu ɲɔgɔlɔnbɔla ka baara ye ka maninfin nisɔndiya ɲɔgɔlɔnbɔla ka baara ye ka maninfin ɲagari o tuma a fana tun bɛ o de kɛ sabu a mɛnn'o la kojugu bamanan mana kɛ jama la wo a mana k'i kɛrɛfɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan maaw ɲin tɛ datugu Bokari Tarawele Ala y'a ka baara kɛ Ala mana ko ko kɛ o de ka ɲi Bokari Tarawele n'i y'a lajɛ radio Jɛgɛfo ɲɛmaayaso ale ka yamaruya kɔnɔ Jɛgɛfo sigi furadama kana bila bi la Ala y'a wasa don Jɛgɛfo baarakɛla minnu na Bokari Tarawele a ka ca hakili ye jɔn ye Bokari Tarawele hakili tora minnu na hakili ye jɔn ye k'o fɔ ka kuma d'a kan Bokari Tarawele sabu an bɛ nkalon so minnu y'an kɔ tiɲɛ so Kujeji Tarawele Bokari Tarawele bɛɛ ko a ma ko Kuje ale fatura san 2008 Jérôme Diarra ale fatura février 2015 Mariam Kouyaté Jelimuso Fama ale fatura septembre kalo 2017 Amadou Moumé Koné CDG ale fatura mars 2018 Alou Keta Patterson ale fatura mars 2019 Adja Nantene Kondé ale fatura juin 2019 Seydou Traoré Bamana ale fatura janvier 2021 n'o tun ye kunasini 10 janvier 2021 Bokari Tarawele hakili ye jɔn ye maa fila fana bɛ yen Bokari Tarawele n'olu fana tun ye an dɔ ye an tun b'olu jate arajo baarakɛla ye sabu u b'an kɛrɛfɛ hɛrɛ ni hɛrɛ tana na an ka foyi tɛ pan u kunna n'o ye Bintu Kamara bɛɛ ko a ma ko Finɛ Bintu ale fatura mars 2019 Seba Lamini Sisoko numéro 2 ale fatura août 2019 Bokari Tarawele ninnu maa fila u tun y'an kanu kojugu i b'a fɔ ko Jɛgɛfo baarakɛlaw don an ka hɛrɛ ma wuli u bɛ y'a kɛnɛ kan u b'a kɛ ka ja an ka hɛrɛ tana mana wuli u b'a kɛnɛ kan u kan ka fɛn min kɛ ɲamakalaya baara la u b'o kɛ k'a diya Bokari Tarawele an tɛ se ka ɲinɛ u fana kɔ sabu an bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka baara boloda ɲɔgɔn fɛ Bokari o tuma an bɛ kɛnɛ min kan Bokari an bɛ bonyamasegin kɛnɛ kan bonyamasegin Bokari o ye fɛnba ye sabu ni maninfin jɛra Bokari Tarawele min ye bonyamasegin ye i b'o kɛ ka ɲɛsin a tigi ma Bokari n y'o de fɔ n ko hakili ye jɔn ye Lagare o tuma n'ale tun bɛ baronin na Bokari ale fana fatura a tun bɛ baronin na Jɛgɛfo kumaso in kɔnɔ yan Kasongaw ka émission a tun b'o boloda Jɛgɛfo kɔnɔ yan o tuma min ye Lagare ye Fatumata an b'a fana fo Bokari Tarawele a fana bɛ tiɲɛ so Bokari Tarawele hakili ye jɔn ye n'i fana hakili bɛ fɛn minnu na Bokari Tarawele sabu lamɛnbaaw sigilen tulo b'an kan na Bokari hakili ye jɔn ye maninfin Bokari jimifɛn bɛɛ lajɛlen bɛ fili an bɔlen filɛ k'an da don fɛn minnu na ne hakili tun ma Lagare ye o tuma min ye an samanen filɛ nin ye Lagare tɔgɔ la Bokari baara in a ka gɛlɛn kosɛbɛ a ka gɛlɛn hakili bɛ bamanan a ka fɛn dɔ la kunun daba ye i da la s'a ma k'a yira k'a fɔ ko bamanan baara in tun ka d'a ye kosɛbɛ nkalonto kumana k'o kuma sɛbɛntiya Jérôme Diarra fatulen Bokari a fɔra min ye Jérôme baarakɛɲɔgɔn ye k'u ka seereya kɛ u ka kuma dira an ma église kɔnɔ Bokari Tarawele daba ye kɛnɛ labila bamanan ye o tuma ɲɛmaayaso ye kɛnɛ labila daba ye daba fana y'a labila bamanan ye bonya kɔnɔna la bamanan y'i jɔ k'i tigɛ ɲɛsin Jérôme dalen ma a ko Dankɔrɔba i da Dankɔrɔba in taara o tuma ni micro ye a bolo a tun ye micro kanu kojugu a ma foyi bila micro ɲɛ a ko Dankɔrɔba in tun ye cɛ ye mais min fɔ i da Jérôme i da an ka dugawu b'i ye i ye baara in kanu a bɛ k'a fɔ tuma min na a bɛ k'a fɔ a wasalen ani cɛya o de Dankɔrɔba n'o ye bamanan Seydou Traoré o de filɛ nin ye o fana taara i da Bokari diɲɛ ye nin ye dɛ baarɛ a bɛ nin wajulu kuma fɔ kuma bɛɛ karisa taara an bɛ dugawu kɛ karisa ye karisa y'an kɔn Bokari Tarawele a taara yɔrɔ mun na dɛ don dɔ an fana kelen o kelen an bɛɛ de bɛ taa yen siga t'o la maa si tagabaliya tɛ Bokari bamanan a don Jérôme dalen a kumana ka wasa kosɛbɛ o de bamanan fana y'i da ni micro juru ye
Bakari Tarawele bana bɛ se bamanan seru ma tuma min na Bakari i b'a ye k'a fɔ baara in ka d'a ye hali n'a ka turu tɛ revue de presse la i b'a ye radio kɔnɔ waati bɛɛ a nana daminɛ ni mura ye kanw nana sisi Bakari ni ka farigan wɛrɛw don a kɔrɔ o kuma fɔ ɲɛmayaso y'a kanu hali bi baara kanu kama bamanan ma fari fa tile kelen k'a bɛ baara bila kan sisilen a bɛ n'i sigi micro la waati dɔw la maa minnu bɛ k'a lamɛn kuma dɔw la f'u t'a kumakan mɛn nka o n'a ta o ta bamanan b'i ni gɛlɛya a ko baara in de ka di n t'a falen foyi la n bɛ n da don a la Bakari fo ɲɛmayaso de y'a ɲini sa o kuma a k'a lajɛ a k'a sɛgɛnnafiɲɛ a ka furakɛli baaraw boloda o de furakɛli daminɛnen ye an ye danan gosi maaw wulila jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni k'an boloma gɛn Bakari maa minnu y'an dɛmɛ Bakari a dagosi ka bon kosɛbɛ n'an ko an bɛ kuma o la an bɛna ɲinɛ dɔ kɔ o b'a fɔ k'an ɲinɛna ale kɔ k'ale ta ka dɔgɔn o de y'a to an ɲinɛna kɔ an bɛna ɲinɛ dɔ kɔ o b'a jira k'a fɔ ale ta ka can an kuma ka ɲinɛ ale kɔ Bakari hakili ye jɔn ye maa o maa ye dɔrɔmɛ kelen bɔ a kun k'a di an ma Seydou Tarawele bamanan a ka bana la Bakari Tarawele fo ka n'a bila suko la an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'u ni ce ko Ala k'a bila u ka minjani na Bakari Tarawele a kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna bamanan an y'an seko kɛ lamɛnbaaw y'u seko kɛ nka Bakari ni Ala ye min latigɛ o de bɛ kɛ dɛ Ala de y'a latigɛ ni waati la ko bamanan bɛ taa Bakari anw y'a baara kɛ ɲɔgɔn ye an y'a balima ye an y'a somɔgɔw ye Bakari Tarawele anw si seko t'a la don laban maa si seko de t'o la Bakari min ye an ni maa minnu bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye sɛbɛnnikɛlaw ye Bakari ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔna la o sɛbɛnnikɛlaw bɛ wele Bakari u fana bɛn'u da don bamanan ka seereyaw la u ye bamanan dɔn waati min na u jɛra baara minnu ma Bakari o kuma olu fana bɛn'u da don la waati n'a nataw la nka bi e ni ne an bɛna nɛgɛjuru labila Bakari maaw ka se ka don nɛgɛjuru fɛ ni k'u ka dugawu don kɛ arajo jɛ ka fɔ ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔna la Bakari yanni maaw bɛ don nɛgɛjuru fɛ i ni bamanan a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i ye bamanan i y'a dɔn dɔɔnin Bakari Tarawele hakilina jumɛn b'i bolo bamananko la Bɔ Jabate i y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan e yɛrɛ ɲumanna an kɔrɔkɛ don wa an ɲɛmaa fana kun don maa min n'o tun ye bamanan n'o ye Seydou Tarawele kɔni sanga n'a ka waati i da tula la cogo min na maa do ne tun y'a ye sanga n'a ka waati a bɛ kɔrɔfɔ i y'a ye k'a fɔ ou bien i y'a ye cogo lahalaya cogoya wɛrɛ la o a kɔni a bɛ kunbɛn ni nisɔndiya ye wa a bɛ kɔrɔfɔ minnu fana f'i ɲɛna a bɛ maaninfin hali n'a sɔrɔ la i dusu cɛlen ba a b'i dusu lafiya mɔgɔ min kun don a bɛ b'a fɔ i yɛrɛ i y'a fɔ cogo min na ɲɔgɔlɔnbɔla kun don jɔn a la waati dɔw la yɛrɛ i t'a dɔn yɛrɛ ko ɲɛmaa yɛrɛ don maa min fana don a ye ko caman kɛ a ye ko minnu kɛ nafa bɛ nin bɛɛ lajɛlen na min ye depuis waati min na i yɛrɛ ɲuman ne sela yan waati min na 1er janvier 2006 i y'a dɔn ale ni daba ka se Jɔrɔmu ma Ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen na u de tun bɛ revue kɛ fo ka na kɛ Ala nana n'a ka na ye anw yɛrɛ fana sen don n'a ko la nka ka minɛ waati fo sisan jɔn ko Ala ma fiɲɛ ye bamanan na an bɛ dugawu don de kɛ sa hali busa Ala ka saya k'a ma hɛrɛ ye ka dugu suma kɔrɔ a fɔna si min na k'o di a kɔw ma ka barika don a ka du la Ala ka dugawu minɛ Bakari Tarawele an baarakɛɲɔgɔn maa fila bɛ yen an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin ma hakili b'u la kosɛbɛ an bɛɛ lajɛlen an ka jɛ an ka dugawu kɛ Bakari Tarawele o bɛ se ka hɔrɔnya cogo min na ɛlɛ ni an bɛ yafa de ɲini min ye ba juges fɛ Bakari Tarawele an baarakɛɲɔgɔn fila u ka se k'u labila n'o ye an jɛɲɔgɔn an dɔgɔnin journaliste Seydou Umaru Tarawele journaliste Seydou Bakari Tarawele a bɛ bolo la min ye vieux blé ye Bakari Tarawele a fana bɛ bolo la an bɛ jɛ an bɛ dugawu kɛ ni maa fila ye hali bi ka yafa de ɲini ba juges fɛ Bakari u k'an mago to Hélène u k'an mago to an bolo fila b'an kɔ dɛ o tuma min ye an ka baarakɛla fila ye Bakari Tarawele u bɛ se ka hɔrɔnya cogo min na ka n'u ka kunnafoni di baaraw la Bakari Tarawele o tuma an b'o ɲini u fɛ su fara tile kan
Bari an y'o de fɔ nin ye bi baara taabolo ye lamɛnbaaw ka faamu sabu lamɛnbaaw b'u sigi ni ka kunnafoni balan ma kɔnɔ bari kunnafoni balan a ka di a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye bari taro an bɛ waati min ko bi bari an dusu man di an bɛ waati min ko bi fari jɔlen tɛ kosɛbɛ an bɛ waati min ko bi bari an bɛ tasi bila la bari a n'a ka kan I ni maa min jɛra san 20 ni kɔ bari taro ni Ala ka wele sɔrɔ ma bari taro ni y'i sigi k'i miiri a bɛ farifaga lase ma ko caman na n'i sigi k'i miiri Bɔkari Tarawele I kan ka fɛn dɔ ta k'a tigi sɛgɛrɛ sabu a tigi ka waati laban de don waati laban Bɔkari Tarawele o kan ka kɛ tasi bila ye Bɔkari o kuma nɛgɛjuru an b'a labila lamɛnnikɛlaw ye minnu bɛ ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Minaka Bɔkari Tarawele maa o maa tulo b'an kan na Seydou Tarawele bamanan Seydou a fatura Bɔkari an bɛ tasi bila la foli jumɛn b'u bolo dugawu jumɛn b'u bolo ni ka ɲɛsin an kɔrɔkɛ an baarakɛ ɲɔgɔn ma n'o ye bamanan Seydou ye allo allo waalaikum salam an bɛ Ala tanu alhamdulillah bisimila tɔgɔ duman jamu duman Kalulu Aidara kan wele ka bɔ min ka bɔ Ɲanan place la aya bisimila bon an bɛ foli de kɛ Seydou Tarawele an b'a fɔ Ala ka hinɛ na Ala ka yafa ma amin effectivement ne kɔni n'a ma jɛ nka ne kɔni y'a kumakan kanu ka taa ye fo arajo ka taa lajɛ a don yɛrɛ a ye bisimila an ye baro dɔɔni kɛ a b'a fɔ ne ma ko n ka sigi ko bon o kɔni o tɛmɛnen na cɛ a kumakan ka di ne ye tiɲɛ yɛrɛ la ne boloda ka bɔ an ka yɔrɔ la ka taa ye k'a sɔrɔ a bɛ émission na ka se ka o tulalen kɔ a fɔra ye ko mɔgɔ b'a kɔ vraiment ne kɔni ko n yɛrɛ de nana ka n'a ye a don a ko a jira ko a yɛrɛ ye bisimila an ye baro dɔɔni kɛ n sɔrɔla ka wuli tiɲɛ ne kɔni m'o siri ɲɔgɔn ya a kɔni kun ka di a kuma ka cɛ kojugu kosɛbɛ kosɛbɛ donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka barika nɔgɔya amin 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 a ko mɔgɔw Ala ka limaniya di an bɛɛ lajɛlen ma amin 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 arajo mɔgɔ ye dɛmɛ min kɛ Ala ka aw bɛɛ lajɛlen sara n'an ŋaniya ye amin amin parce que baara ɲɔgɔnya de ye nin ye tiɲɛ yɛrɛ la I n'an ko I n'an ɲɛ de kosɛbɛ kosɛbɛ o don ko ta na sin da jin Ala de ko I n'an ko I n'an ɲɛ de an ka dugawu kosɛbɛ ayiwa an b'i fɔ nɛgɛjuru bɛ ka dégrader I Haidara weleli diyara n ye kosɛbɛ 20 24 76 29 radio Jɛgɛfɔ don allo somɔgɔw bɛ di alhamdulillah tɔgɔ duman jamu duman I b'an wele ka bɔ min aba amin 24 76 29 radio Jɛgɛfɔ don Bɔkari Tarawele nɛgɛjuru bɛ bɛɛ ka bila kɔnɔ hali bi mɔgɔ b'an kɔ oui allo allo oui tɔgɔ duman jamu duman tonton Bɔ I ni sɔgɔma ni sɔgɔma I denmuso de don Fatim ayiwa Fatim kɔni baasi tɛ yen ayiwa bisimila Ala ka hinɛ ni sala amin amin Ala ka yafa k'a ma amin amin Ala ka jigiyɔrɔ ɲɛ amin amin sera k'an minnu to bɔ Ala ka barika don an yɛrɛ la amin amin Ala ka ɲɛgɛn ta don ma amin amin Ala ka dugawu minɛ merci beaucoup Ala ka dugawu minɛ 20 24 76 29 radio Jɛgɛfɔ foli jumɛn bɛ aw bolokɔrɔ ni ka sɛmɛ an kɔrɔkɛ an baarakɛ ɲɔgɔn bamanan Seydou Tarawele allo allo a ni sɔgɔma anba somɔgɔw bɛ di aw yɛrɛ sira anba ne bɛnkɛ de don I tɔgɔ ni jamu kan wele ka bɔ min ne tɔgɔ Umu Konare n bɛ Korofina ayiwa bisimila ne mana taa misiri la juma caman ne bɛ don ka foli k'a la kosɛbɛ kosɛbɛ ne bɛnkɛ de don n dala kuma tɛ a kɔrɔmuso de tun bɛ ne fa kun n bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ a la amin amin Ala ka yafa ma amin amin Ala ka dɔyɔrɔ suma amin amin a y'an kɔ si min na Ala k'o d'a kɔ ma amin amin Ala ka barika don du la amin amin Ala kana du barika t'a fɛ amin amin a bɛ bɛɛ ni kan di ne ma tuma bɛɛ n'a ma lemuru san ka di yan juma wula fɛ a bɛ 200 di yan n bɛɛ ni muso hɔn lemuru san ka taa di denw o cɛ kun don
ne bɛnkɛ in tun ka ɲi dɛ. O cɛ kun don dɛ. Walahi. Ala ka da yɔrɔ suma ka ɲininkali bɛɛ ma. A ye jama min sɔrɔ o yɛrɛ o bɛ wasa. O bɛ wasa bɔ. Bɛnkɛ ka jama kɛra jama ye. Kojugu kojugu i bɛ fama k'a ye dɛ. Fama ka ni ɲɔgɔn jama ye mɔgɔ nɔfɛ dɛ. Kojugu. Lahi don o don a yɛrɛ b'a fɔ ko sutuba maɲa. A yɛrɛ taara da sutuba maɲa kɔnɔ. O tun b'a da kɔnɔ waati bɛɛ. Walahi sanga ni waati a b'o de fɔ. Ko belebelew dalen bɛ yen. A b'a fɔ ko belebelew dalen bɛ sutuba maɲa na. A yɛrɛ kɛra sutuba maɲa dunan dɔ ye bi. Kosɛbɛ. Ami. Bah, merci beaucoup. I Konare. 20 24 76 29 radio Jega Fodo. Nagajuru bɛ ka bila kɔnɔ. Allo. Salam alaikum. Alaikum salam. Jawate. Ba. Basala. Tɔgɔ duman jamu duman kan wele ka bɔ min? Idrissa Jarado. Miangala Kuti. OK, bismillah. Ama dore gala ina siru trawla. Ami. Allah ya fakama. Ami. Laka jingor. Ami. Nanta jemmala kan ko. Ami. Laka rene kan ta dum. Ami. Tengah tale wati mane masap me wati naga boroni mo godo me ko jaba. Aha. Wala na fatullah. Baroni mo godme? Ko jaba. Ale ba ma mena don ne. O fatura mi? Ha? O fatura katomi? Amna rajola ere. Ado ne amere re wole ganya ko mediena. Ma mena don. Aywa. Amedo ku be. Ba ya ko ku be. Ami. Merci beaucoup. 20 24 76 29 à Radio Tchekafo. 20 24 78 78. Allô. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Usman Haidara Jilibugu. Awo. Bismillah Haidara. Wala ya farasiru mala ya inala. Ami. Ala ya fagama. Ami. Ala ya kaburu noro. Ami. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Allah ka duwawu minɛ. Merci beaucoup. 20 24 76 29 Radio Jekafo 20 24 78 78. Allô. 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 Oui, allô, ani sɔgɔma. Aba, tɔgɔ duman jamu duman I b'an wele ka bɔ min? Dauda Sibi ka bɔ Korofina. Dauda Sibi ka bɔ Korofina. Dauda Sibi ka bɔ Korofina. Ok, bisimila Sibi, bisimila kuma b'i bolo. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ Seydou Tarawele bamanan na. Ami. Ala ka yafa k'a ma. Ami. Ala ka kaburu nɔrɔ. Ami. Ala ka saya kama lafiya. Ami. Ala ka nin ba cɛ ɲɛ. Ami. An n'an bɛ taa jɛmin na Ala ka nɔgɔya. Ami. Ala k'an yɛrɛ ɲɛgan. Ami. Ala k'o kɛ k'ale kama. Ami. I b'o bonya kama. Ami. Vraiment ani vraiment a kɛra misi ko ye mɛnɛ. Yalla adamaden jɔn ka sabali. Kosɛbɛ. Nin ye Seydou Tarawele tacogo yɛrɛ ye. Diɲɛ bɛ tan de dɛ. Kojugu. Siga t'o kuma la. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka bada bada. Ami. A n'a silamɛsu bɛɛ lajɛlen. Ami. Ni saya bɛ s'a ma o k'a sɔrɔ an yɛrɛ ni Ala ka di. Ami. Ala ka n ka kumakan laban kɛ shahada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sallallahu alaihi wa sallam. Merci beaucoup, merci monsieur Sibi, Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Allô. Jekafo do ale bɛ nɛgɛjuru bɛ bɛɛ ka bila kɔnɔ maa dɔw y'an ta sisan radio Jekafo do an ma fili kunnafoni balanbo de waati kɔnɔna la nka an jɛɲɔgɔn an kɔrɔkɛba n'o ye Seydou Tarawele bamanan Ala ka wele sera ale ma kari don bonyamasegin duwawu don ka ɲɛsin anw jɛɲɔgɔnba maa min kɛra sababu ye ni ka tɔgɔba ta k'a lase radio in ma maa min kɛra sababu ye ni ka daraja ta k'a lase radio in ma a belebele dɔ ye Seydou Tarawele bamanan ni Ala ka wele sɔrɔ ma anw tɛna se ka dɔ wɛrɛ kɛ bakari o de ye ka duwawu
o don an tɛna se ka dɔwɛrɛ kɛ o de ye ka tasibila kɛ an ka baara ye kuma ye bɔgɔ ni ka kuma ni ka tila ka kuma di lamɛnnikɛlaw ma maa minnu ye an kanu Bubakari Tarawele u fana k'u ka dugawu don kɛ an b'o de dugawu don kɛnɛ kɔnɔna la. A ka kɛ ten. Allo. Tɔɔrɔ foyi tɛ. Tɔgɔ duman jamu duman. Mariam Traoré wala i bɛ weleli la ka bɔ min? Jelibugu. Ayiwa dugawu bɛ. Amina. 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 Amina ya Rabbi. Amin amin. Amina ya Rabbi. Voilà. Wati. Voilà. Bugari hali bi nɛgɛjuru bɛ ka bila kɔnɔ 2024 116 29 fɔ. An baarakɛɲɔgɔn radio fana bɛ se ka don sabu a ye bamananw kumakan mɛn waati caman a ka lamɛnnikɛlaw sigiyɔrɔ la u ye bamananw kumakan mɛn waati caman. Radio promoteurs ni radio dirigeants wɛrɛ. Bugari o fana bɛ se ka don nɛgɛjuru fɛ. Allo. Allo ani sɔgɔma. Aba somɔgɔw bɛ di? Wa Jabate. Oui. Kɔri baasi tɛ yen? An bɛ Ala tanu. I Jabate. Tɔgɔ duman jamu duman? Dawuda Danbele Bɔnsɛbugu sugu la. Dawuda kɔni baasi tɛ yen? An bɛ Ala tanu. Kɛra tile fila ye. O kɛra. Ayiwa atelier kɔnɔmɔgɔw kɔni baasi t'u la? Baasi t'u si la yan. Tabarikala. An bɛ dugawu kɛ banbatɔ ye. Ko Ala ka yafa a ma. Amin. Ala ka saya k'an ma lafiya. Amin. Ala ka fara an mankutu jɔnw kan. Amin. An ka banbatɔ sugu bɛɛ lajɛlen. Amin. Ala k'an yɛrɛ k'an da don. Amin. Dɔ b'a kɔnɔ kosɔn. Salut. Merci Dambélé. Merci. 2024 116 29 fois. Allô? Min ye an kɔrɔkɛ ba n'o ye Seydou Tarawele bamanan an baarakɛɲɔgɔn dankɔrɔba in a taara i da Bubakari Tarawele nɛgɛjuru labilalen bɛ bɛɛ lajɛlen ye ayiwa nka yanni nɛgɛjuru Bubakari maa dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ bamanan ye waatini mun kɛ kumabaliya la k'a sababu kɛ a ka farigan ye o tuma bamananw kumakan tununnen b'o la o tuma an bɛ taa Jibi fan fɛ a ka maaw hakili lajigin bamanan ka kuma la. Tɛ kɛ sini minnu bɛ gafe yɛrɛ dilan imprimɛriw bɛɛ n'i ka don n'olu dimina gafe tɛ bɔ fiyewu olu fana bɛ sɛgɛlafiɲɛbɔ la o tuma n'i ye gafe sɛbɛn ka t'i jɔ mansini kunna maa min bɛ ayiwa a sɛbɛnninw k'a la n'o tɛ yen i na segin dɛ o la nka bi bɛɛ kɔni ye baara daminɛ bɛɛ baara daminɛna o gafe tɛ se ka bɔ dɛ fɔ sini o la i ka dɔn awa kunnafoni dilaw caman bɛ sɛgɛlafiɲɛbɔ la o kama bi gafe ma se ka sɔrɔ o tuma an na bi kɛ sanbe ye donka dɔ tɛ. Buna nin de ye dankɔrɔba in ye bamanan Seydou kɔni a n'a kan dumanba in nin don ani nin de kun don Bubakari Tarawele a don an ye nɛgɛjuru labila sabu a don gafe ma sɛbɛn baara kun ka di dankɔrɔba in ye kojugu Bubakari Tarawele kabini ne donna gafe la ne ni maa min tun bɛ bɛn ka caya kosɛbɛ o de y'ale sabu ne ka don kun ye tarata o tarata bamanan fana tarata o ye dabaka repo ye ne ni bamanan de tun bɛ bɛn tarata o tarata Bubakari ni bamanan nana i b'a nacogo yɛrɛ ye a ka tɔgɔmacogo i b'a dɔn k'a fɔ k'a kɔrɔtɔlen don fɛn dɔ ma o ye n nakun ye fɛn min ye n kɔrɔtɔlen don joona ɛri ka se an k'a daminɛ baara in tun ka d'a ye kojugu a ye baara kanu maninfin fɛn diyara i ye i y'a kanu Bubakari Tarawele i bɛ k'a kɛ ka ɲɛsin maa minnu fana ma u b'a dɔn tigitigi k'a fɔ i bɛ fɛn min na a ka di sɛbɛ don u fana b'i kanu i ka ko taabolo bɛ diya u ye u bɛ dugawu k'i ye Bubakari Tarawele an filɛ nin ye o bonyamasegin de kɛnɛ kɔnɔna la dankɔrɔba in taara i nɔgɔma k'a si to san 50 ani san 8 na furumuso 1 den 4 musoman 3 cɛman 1 Ala ka barika d'u la amen Bubakari o tuma an bɛ malidenw wele hali bi ka welewele dakan kɛ Bubakari Tarawele muso ni denw maaw k'u kɔfilɛ dɛ maaw k'u kɔfilɛ ka ɲɛji cɛ Bubakari maaw k'u kɔfilɛ maaw kana ɲinɛ furumuso ni denw bɛ so kɔnɔ maaw k'u kɔfilɛ an b'o de welewele dakan lase hali bi Bubakari maaw ye ŋaniya ɲuman min kɛ ka an sɛgɛrɛ bamanan ka bana la a ka denbaya bɛ yen dɛ o fana ye ko wɛrɛ ye
denbaya dahirimɛ denbaya ka wuli ka jɔ ɛlɛ ni an bɛ welewele dakan lase bɛɛ lajɛlen ma maaw k'u kɔfilaw fɛnɛ la Bɔri Tarawele nɛgɛjuru bɛ bɛɛ ka bila kɔnɔ 20 24 76 29 radio Jɛgɛfɔ don allo Jabate an ba kɔrɔ baasi kɔnti an bɛ Ala tanu bɔ Jabate mi fɔ k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye ka Jɛgɛfɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɔ k'u barikada a diyara n ye bɔ Jabate an bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn an b'a fɔ ko Ala ka hinɛ bamanan seli la amin amin Ala ka yafa k'a ma amin amin a y'an ka kitimu Ala ka nɔgɔya amin amin an n'a bɛ taa jamu Ala ka nɔgɔya amin amin Ala ka hinɛ an n'a sinamasiw bɛɛ lajɛlen la amin amin bɔ Jabate dan tɛ aw la dan tɛ Jɛgɛfɔ la wallahi an ye Jɛgɛfɔ kanu an bɛ nimisa fiyewu an bɛ nimisa wallahi bɔ Jabate ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ka don Jɛgɛfɔ kɔnɔ ne bɛnna ni bamanan seliw de ye a bɛnna dimanche de wula ma a don a ye de bisimila ka se hakɛ mun na a ye seri k'u diya ne ye ne taa o taa Jɛgɛfɔ la ne seri min nisɔndiya wa n bɛna don Jɛgɛfɔ kɔnɔ ka ban Jɛgɛfɔ mɔgɔ bɛɛ a bɛɛ ko ka di ne ye wallahi o tuma Ala ka hɛrɛ kɛ Jɛgɛfɔ mɔgɔ bɛɛ ye ne yafara bamanan seliw ma Ala ka yafa ma a mɛ foyi kana na ne hɛrɛ tɛ a mɛ foyi fɔ ma ne hɛrɛ tɛ Ala ka sedu a yarabi Ala k'a kɔ barika Ala k'a kɔ barika hinɛ Ala silamɛsu bɛɛ lajɛlen la bɔ Jabate Banaba mara la radio dɔ bɛ yen ko faso kanu u ko k'u bɛ ka u coloniser aw la n tɛ tubabukan na k'u bɛ ka a bila Banaba mara bɛɛ bɛ k'a mɛn ko u ye n wele k'a fɔ n ɲɛ a b'a hakili to fana na n'Ala sɔnna ko a tɔgɔ ye di radio yɛrɛ tɔgɔ bɔra n kɔnɔ tuguni o n y'a tɔgɔ fɔ sisan a tɔgɔ laban bɔ n kɔnɔ tuguni faso kanu ayiwa faso kanu kosɛbɛ an b'a dɔn a b'u dɔn dɛ awɔ an b'a dɔn kosɛbɛ ayiwa salamu aleykum waaleykum salam Koyita merci an bɛ nun Koyita fo 20 24 76 29 Bakari radio faso kanu Banamba an bɛ u fo u y'a yira n na an bɛ kunnafoni fɛn fɛn kɛ sigidalamɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ an mankan mɛn fana bi ten kɔlɔnba da ka taa bila radio tɔw la ayiwa Bakari o dugu de ka dɔgɔn bi jamana in kɔnɔ o duguba ka dɔgɔn bi radio min bɛ yen ko 1 2 ta synchroniser Jɛgɛfɔ la a ka dɔgɔ an bɛ min kalama wo an tɛ min kalama wo Mali kɔnɔ bi k'a daminɛ duguba arrondissement k'a daminɛ cercle région kɔnɔnaw la o ka dɔgɔn bi Mali kɔnɔ bi ko radio minnu bɛ sigida kɔnɔna la k'u t'u synchroniser Jɛgɛfɔ la Jɛgɛfɔ bɛ se ka lamɛn cogo min na Bakari hakili dɔ tɛ kɛ ko gansan o bɛ kɛ ka da kun dɔ de kama o yɛrɛ ye an ka baara kɛcogo ye Bakari kabi an y'o dɔn o de ye dɔ fara an ka cɛcirijala kan an ka lamɛnni dan tɛ Bamako ye an bɛ lamɛn Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ lamɛn jamana kɔfɛ o tuma o ye danaya min ye Bakari an bɛ dɔ de fara an ka baara kan foyi tɛ bɔ a la fiyewu allo assalamu alaikum wa alaikum salam Sidiki Damele Mayambugu Sidiki vraiment ne bɛ foli kɛ bamanan ye halibi Ala ka hinɛ a la amin Ala ka yafa k'a ma amin ya rabbi Ala k'an bɛɛ ka saraka bɔ ye amin amin Ala ka limaniya ko an na amin ya rabbi Ala ka dugawu minɛ amin allo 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 Jibi hakila nagɔ ma ɲɔgɔn sɔrɔ bɔ Jabate namu e yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la min ye halisa seru sɔrɔ bamanan a ye baara minnu kɛ n'o ye baara kumaw ye Jɛgɛfɔ kɔnɔna na da tɛna se ka se a bɛɛ ma nka bi don in kabi kununko ka se bi ma k'a ta ka kɛrɛnkɛrɛn n'o de ye tasibila ye ani waleɲuman dɔn ka ɲɛsin fure ma hali busa an bɛ dugawu kɛ a taara ka si min to Ala ka a denw ma min ye Ala kana du barika ta a fɛ wa i bɔra kuma min fana na sisan tiɲɛ don janaja don maanifinw caman wulila ka u ka ŋɛniyajiraw kɛ nka halisa a den minnu bɛ yen ka fara furumuso kan hali busa an b'a ɲini u fɛ u ka u janto u la bawo an ka maakɔrɔw ka kuma don ko jɔnni bɛ saba kɔ la don ni sinidɔnba kelen kelen tɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ saba min banbatɔ taalen kɔ k'i janto a kɔ la a tigiw ka dɔgɔ dɛ nka an bɛ welewelekan da halisa n'Ala sɔnna ma Bakari weleweledakan bɛ lase n'Ala sɔnna malidenw bɛ weleweledakan in lamɛn 20 24 76 29 radio Jɛgɛfɔ allo salamu alaikum wa alaikum salam somɔgɔw bɛ di tɔgɔ duman jamu duman kan wele ka bɔ min Makan Sila
Kabomi Kabo Kalaba Ase Bismillah Sila Asala ne kɔni bɛ jɛka fɔ la mɛ naamu n bɛ bamanan mankan ne yɛrɛ jɛka fɔ kanu bamanan mankan de kama jɛka fɔ bɛ turu kɛ quartier kɛrɛ min na ne t'a dɔn bon ne kɔni vraiment ne jɛka fɔ kanu bamanan de kama n bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ la ami ala ka hinɛ tabaw la ami ami ala ka yafa k'u ye ami ami ala ka ko barika ami aw bɛ ka kuma min fɔ kuma ba de dɔn su mɔgɔ i kana kɛ su fɛ mɛ a kɔ kɔni kan ka k'a fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ala ka hakili to bamanan denw na ami ami ne kɔni ne ma jɛ ka fɔ ye mɛ ne bɛ n'a ɲini n ka se ka jɛ ka fɔ ye n ka se ka bamanan n'a denbaya ye o bɛ diya n ye o de kɔni ka di n ye jɛgɛfɔ bɛ Korofina n'i sera commune 1 na Bangoni tourna n'i tɛmɛna n'i bɛ bɔ dugu kɔnɔ i bɛ don Korofina dɔrɔn i bɛ ɲininkali kɛ ko radio jɛgɛfɔ wala fara goudron bɛ bɔ Kulukoro goudron na k'i kunda Fajigila sugu kan jɛgɛfɔ yɛrɛ bɛ o dawolo yɛrɛ la Korofina dolanci kɛnɛ o kɛrɛfɛ i y'a faamuya wala yɔrɔ dogolen tɛ ne yɛrɛ kɔni vraiment ne ye banni mɛn kunu vraiment m'a tɔ ne la mais n'i ma ban naari ma i tɛ se ka ban taari ma kosɛbɛ kosɛbɛ donc an kɔni bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka yen nɔgɔya ma ami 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 ala ka ko barika ami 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 den minnu b'a kɔ ala k'u barika ami ami ala k'u kɛ mɔgɔ nafamaw ye ami ami merci sila ala ka dugawu minɛ amin arabi 20 24 76 29 Bokari yani nɛgɛjuru bɛ don jɛgɛfɔ ka 23e anniversaire Bokari o y'a sɔrɔ bamanan b'a ka bana kɔnɔ a da tɛ micro la nka baara yɛrɛ kanu kama Bokari farigan min b'a kan a ma jo kosɛbɛ Bokari donso ɲɛnajɛ don bamanan ye baara min kɛ a ma dogo maa la sabu donso ɲɛnajɛ ka d'a ye a bɛ plateau fɛn fɛn kɛ a bɛɛ ka d'a ye nka karamɔgɔnin ko don Bokari Tarawele a fari ma jo nka o n'a ta o ta a y'i sigi fo ka kɛnɛ wo Bokari o ye maaw fa kosɛbɛ dɛ sabu donso ɲɛnajɛ don maa caman min y'a kanu ka bamanan ye Bokari a y'i jilaja a y'a kolo girinya ka n'a sigi kɛnɛ kɔnɔ ka yɛlɛ ka nisɔndiya ka interview accordé ORTM yɛrɛ la Bokari Tarawele ani bonya minnu ka kan olu taara k'a sɛgɛrɛ Bokari a yɛrɛ ni bonya minnu ka kan k'o kɛnɛ in kɔnɔna la a y'o bonya baaraw kɛ k'a sɔrɔ degun b'a kan Bokari bamanan fɛnba don dɛ jiriba binna 20 24 76 29 allo i bɛ dɔ bɔ i ka retour la allo jɛgɛfɔ allo 20 24 76 29 20 24 78 78 allo oui allo somɔgɔ bɛ di baasi foyi tɛ tɔgɔ duman jamu duman Moribo Kone Mayamugu mɛ n ka dugu ye Nɔsɔmugu ye n'o ye Bamanan ka commune yɛrɛ ye kosɛbɛ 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 vraiment i y'a fɔ Yiriba taara Yiriba taara wallahi o kɛra ka sɔrɔ an yɛrɛ bɛ denmisɛnniya la an bɛ taa école la vacances fɛ an natɔla Bamanan b'a an ta a mana écoleden fɛn o fɛn sirada la a b'i ta ka taa ni ye o cɛ don a n'o wulila a n'o mɔna wallahi sinon ni Bamanan kɛ mɔgɔ dɔ ye a kun tɛ Bɛlɛdugu kanu parce que a ma wolo ye kosɛbɛ ou bien mɔgɔ caman t'o kalama a ma wolo ye mais dugu kanu de b'a la i bɛ kanu min dɔn dɛ vraiment dugu kanu de b'a la kosɛbɛ kosɛbɛ vraiment an b'a fo o la wa an bɛ dugawu k'a ye kosɛbɛ vraiment a tagara ka fɛn minnu to a fɔ ala ka barika don ami vraiment an yɛrɛ dusukun kaminen don kosɛbɛ parce que vraiment a y'an kanu a y'an dɔn an fana vraiment an ka tɛna kanu an ka tɛna dɔn vraiment ne ka folikan kun y'o de o diyara n ye vraiment bɛɛ ka jɛ ka don n'ala sɔnna vraiment ala ka tile ni ami Kone merci beaucoup an bɛ Maɲamugukaw fo an bɛ Bɛlɛdugu bɛɛ lajɛlen fo Bɛlɛdugukaw ma to ko Bokari Tarawele Forokobugu ayiwa ka taa bila Bɛlɛdugu dugu bɛɛ lajɛlen la Bokari u bɔra maa si ma to kɔ bamanan ka suko Bokari n'i ko i bɛ dɔ tɔgɔ fɔ ka dɔ tɔgɔ to i bɛ ɲinɛ Bokari an bɛ bɛɛ de fo maa si ma to kɔ Mali faama minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ premier ministre minnu bɛ sɛgɛnna fiɲɛ bɔ la ministre minnu bolo bɛ baara la directeur baw Bokari Tarawele bɛɛ de tun bɛ kɛnɛ ka taa bila maire la bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la bɛɛ ye an bolomagɛn bɛɛ ye an kungo ta Bokari foyi t'an da bilen waleɲuman dɔn tɛ
Jekafo, allô? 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 Allô, oui. Oui, sommes Bedi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Tokotma Jamouduma kan wuli kabomi? Suleiman Traoré Amnala. Ok, bismillah. Ne te dore fo me folo ka yafa deli ke deba tungarama. Sabula ne fa tɔgɔ Seydou Traoré. Ne wolo fa tɔgɔ Seydou Traoré. Ni émission in tun daminɛna. Jɛgafɔ émission foyi tɛ fɔ ne kɔ. Émission daminɛna daba bɛ pɛrɛn Seydou kunna a b'a fɔ a bila yan ta segin nin kan a tɛ fɔ tan. Ne bɛ énervé. Fo n sigi n ka baarakɛyɔrɔ la fo n ka baarakɛ mɔgɔ minnu bɛna baara kɛ balo kɛ f'i ye. I b'a fɔ ko Solo bɛ énervé mun na ko non ko daba bɛ ne fa tɔgɔma tɔɔrɔ kojugu. Ayi tulonkɛ don ni ɲɔgɔn cɛ u kun bɛnnen don tulonkɛ la. Tulonkɛ de don. N y'a faamu. N y'a faamu k'a fɔ tulonkɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ. Mais a bɛ ne tɔɔrɔ. Aw kɔni cɛ bɛ ne fa sɛgɛn kojugu. A bɛ n ka foli lase daba tunkara ma. Karamɔgɔba bɛ n'Ala sɔnna. Ko ne ko n y'a b'a dɔn u bɛ tulonkɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Mais a bɛ ne fa tɔgɔma lamisɛnya cogo min na. Nin bɛɛ o bɛɛ bɛ bila kulonkɛ de minɛn kɔnɔ. N y'a faamu. Donc n yɛrɛ tun y'a kanu. O ka taa ka taa n fa tɔgɔma ka taa ɲɛ d'a kan. A kuma cogo ye diya. Ka tila ka d'a kan k'a ye n fa tɔgɔma n'olu fa tɔgɔ Seydou Traoré ale yɛrɛ fɛnɛ Seydou Traoré. O direct ye. Donc tun y'a kanu mais Ala ma a latigɛ. N'a ka se ka ɲɔgɔn ye. Mais Ala deli bada. Ala ka a nɔgɔya ni fa tɔgɔma ye. Amin. Ala ka ye wusa ma ni yan ye. Amin. Yarabi Ala kana ka du barika ta a ma. Amin. An minnu b'a kɔfɛ yan nɔ. An ka jɛ ka dugawu kɛ an bɛɛ ka hakili to a kɔ la. Kosɛbɛ. Justin Jɛgafɔ foli aw minnu n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw tɛ se ka fo ka se a da la. Aw tɛ se ka fo. Ala ka hinɛ a la. Kosɛbɛ Ami. Ka yafa k'a ma. Ami. A da yɔrɔ nin ma. Ami. Ala ka fara kira ka jɔ. Ami. Merci beaucoup, merci a diyara n ye kosɛbɛ. I Traoré 20 24 76 29 radio Jɛgafɔ Baba Traoré. Hali bi nɛgɛjuru bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ka bila kɔnɔ. Awɔ. Allo. Oui, allo. Tɔgɔ duman jamu duman? Abdulaziz Jara. I b'a la ka weleli kɛ ka bɔ min? Kati Falajɛ radio faso ɲɛtaa directeur de programme. I bisimila. Ça va. An bɛ dugawu kɛ bamanan ye. Ala ka saya k'an ma lafiya ye. Amina ya rabi. Bamanan delila ka na an fɛ Falajɛ yan. A sira ne yɛrɛ fɛ yen. Awɔ. Ne y'a kɔnɔ kosɛbɛ kumakan in nɔfɛ. N taara fɛ radio la yen. Ka fɔ n ye a ka anniversaire la. An bɔra yan ka taa an ye bɔlɔn tan an ye bamanan ye an ye foli kɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Awɔ. Depuis an ye saya in mɛn kuna sini. A ye dusumunkan kan bɛna s'an bɛɛ ma. A bɛ kɛ ten. An bɛ jɛ ka dugawu don ale na Ala ka saya k'an ma lafiya ye. Amina ya rabi. A y'an kɔn kiti min na Ala ka nɔgɔya. Ami. An bɛɛ bɛ taa jɛ min na Ala ka jɛ ko nɔgɔya. Amina ya rabi. An sɔgɔlen b'aw la sanga n'a ka waati bɛɛ. N'Ala sɔnna. Ka Bɛlɛdugu bɛɛ lajɛlen fo bamanan tɔgɔ la. Bɛɛ lajɛlen bɛ fo awɔ. A ye Bɛlɛdugu bɔ nɔgɔ la cogo min na yarabi Ala kana kɛ a man kojuguya ma an tɛ a ma jɔn don. Ami. Ala ka tile nɔgɔya. Ami. I ni ce. 20 24 76 29. Jɛgafɔ. Allô? Allô, bonjour. Bonjour. Jɛgafɔ don? Oui, Jɛgafɔ don. Tɔgɔ duman jamu duman? Ne ye Zumana Traoré. Zumana Traoré bɛ weleli kɛ la ka bɔ min? Ka bɔ Gabon. Gabon. Awɔ. Zumana folikan jumɛn b'i bolo ani dogo don? Voilà, vraiment, mais comment on appelle bamanan ka banni ko kuma mɛn. Voilà, ne b'a ka wele ka foli kɛ. Bisimila. Ala ka hinɛ la han. Ami. Ala ka yafa k'an ma. Ami. A y'an kɔn kiti min na Ala k'o nɔgɔya. Ami. Vraiment an n'a bɛ taa jɛmi ma Ala k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Amina ya rabi. Franchement ne kun t'ale dɔn. Mais kunun n kun bɛ ka dama tumakara ka kumaw lamɛn ne y'a voix mɛn o de la. Awɔ.
wallahi vraiment tiɲɛ yɛrɛ la ne kun t'ale dɔn donc a voix yɛrɛ diyara ne kosɛbɛ et puis a ka kumakan basigilen kun don vraiment n ko ne bɛ n ka ngoya yira vraiment ka foli k'a ye ala kɛ kaburu nɔra ye ami vraiment ne yɛrɛ b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen foli mɛn Gabonka ka nɛgɛjuru tigɛra nɛgɛjuru bɛ bɛɛ ka bila kɔnɔna la radio jɛgɛfɔ don sabu bɛɛ n'a ka radio ta waati don minnu y'an ta sisan jɛgɛfɔ don 100.7 studio Torna Ahmed Cham kunnafoni bala kɛnɛ kan bi an y'a kanu ni ka bonyamasegin ta ka anw baarakɛɲɔgɔn anw kɔrɔkɛ Seydou Traoré bamanan Seydou jɛgɛfɔ ka bamanan Seydou Kolokani bamanan Seydou Forogobugu bamanan Seydou Bakari Traoré dankɔrɔba in de ta di nɔnkɔma a ye an bila ɲɛnafin na dɛ Bakari Traoré baara ka di dankɔrɔba ye bamanan a bɛ maanifinw de ladi waati bɛɛ ani bɛ bɛn dogodogoni kɔnɔna la a kɛ tan a ka gɛlɛ i ni bamanan bɛ ɲɔgɔn ye siɲɛ 3 k'a ma sigi ka fɛnnin dɔ f'i ye i ka nin fara kan walima i ka nin bɔ a la o cɛ kun don Bakari an bɛ nɛgɛjuru to ye lamɛnbaaw bolo allo somɔgɔ bɛ di tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min bisimila Traoré jan 7 studio Torna Ahmed Cham kunnafoni bala kɛnɛ kan bi an y'a kanu ni ka bonyamasegin ta ka anw baarakɛɲɔgɔn anw kɔrɔkɛ Seydou Traoré bamanan Seydou jɛkafo ka bamanan Seydou Kolokani bamanan Seydou Forogobugu bamanan Seydou Bakari Traoré dankɔrɔba in de ta di nɔnkɔma a ye an bila ɲɛnafin na dɛ Bakari Traoré baara ka di dankɔrɔba ye bamanan a bɛ maanifinw de ladi waati bɛɛ ani bɛ bɛn dogodogoni kɔnɔna la a kɛ tan a ka gɛlɛ i ni bamanan bɛ ɲɔgɔn ye siɲɛ 3 k'a ma sigi ka fɛnnin dɔ f'i ye i ka nin fara kan walima i ka nin bɔ a la o cɛ kun don Bakari an bɛ nɛgɛjuru to ye lamɛnbaaw bolo allo somɔgɔ bɛ di tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min bisimila Traoré kosɛbɛ mana tun b'a kɛ ayiwa ani min Mari Kulubali tun b'a kɛ Mari Kulubali a fana bɛ ORTM na sisan ayiwa min ye dankɔrɔba in fana n'o ye Cambɛli Gimayara o fana tun bɛ revue de presse kɛ Bakari Traoré nin de tun ye revue kɛlaw ye radio jɛgɛfɔ kɔnɔ ka radio to Jelibugu la ka sɔrɔ a mana Korofina o tuma Bakari a nalen Korofina ayiwa maa min farala jama kan o kɛra Jérôme Jara ye Jérôme Jara farala kan ayiwa Bakari Jérôme a fana bɛ tiɲɛ sɔn an bɛ don min na ko bi ayiwa Cambɛli Gima ale taara Faransi sigi kɔnɔna la ayiwa Mari Kulubali ale taara ORTM na Se Jose fana ye concours sɔrɔ ka taa ORTM na o tuma gafe a ɲɛmɔgɔya tora Daba Tunkara bolo o tuma bamanan ani Daba Bakari u mɛnna baara la ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ o tuma ka Jérôme far'u kan u maa 3 de tun bɛ gafe rotation k'u ni ɲɔgɔn cɛ Bakari k'a falen o tuma maa min nana fara u kan o ye journaliste Seydou ye Bakari Traoré min ye ala ka wele sele Jérôme Jara ma o tuma ne farala kan o tuma an bɛ don min na ko bi e farala kan Amadu Konare ale fana farala kan o tuma Bakari baara kɛcogo filɛ nin ye an bɛ taa Jibi fan fɛ ayiwa hali bi bamanan ka kumakan Seydou Traoré bamanan a tun bɛ baara kɛ a kumakan tun ye kumakan jumɛn ye maa minnu ɲinɛnen b'a kɔ wulikajɔ ye sɔnni sigi i ka dɔn awa wulikajɔ an bɛ taa Ndola fan fɛ révélation Prosper Ki ale ko comité exécutif fédération malienne de football ko Esi Magma Gabriel Konate était candidat Bamaride était candidat fasilikɛla a ko wagati dɔ sera sa tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ donni min na ko bi ballon kanubagaw an ka bɔ nin gɛlɛya in na ten sa i ka dɔn awa gɛlɛya min n'a bɛ ko caman fɔ i ka dɔn awa jɔnni ma a ko gɛlɛya min bɛ i ka dɔn awa anw ka ballon ko la bi i ka dɔn awa gɛlɛya in dɔ wɛrɛ tɛ i ka dɔn awa pɔsi kɔnɔ ko kɛlɛ don n yɛlɛkun ka kɛlɛ.
Bokar Traoré ni ne kun ye bamanan ye ayiwa n'a ka complice n'o ye Daba ye Bokar u kun ye ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ u kun ye ɲɔgɔn faamu kojugu u bɛ dimi ɲɔgɔn kɔrɔ nka ni baara banna u b'u tigɛ ci ɲɔgɔn tigɛ ka yɛlɛ u bɛ taama ɲɔgɔn fɛ Bokar complicité tɛ tɛmɛ ni maa fila ka baara kan u ye ɲɔgɔn faamu kojugu u bɛ ɲɔgɔn gosi-gosili min kɛ Bokar o de fana kun ka di maaw ye koyi ni Daba yɛrɛ ma bamanan gosi don min na ni bamanan ma Daba gosi don min na o tuma a bɛ fɔ ko gafe ma ja tellement que u ka gosi-gosili dɛ o de tilala ka na k'a damana ɲaga ye o de nana k'a damana yɛrɛ yɛlɛko ye o tuma ni k'o fara baara in yɛrɛ kan Daba ye o ye a bɛ ka bamanan gosi kuma dɔ la a bɛ kuma gɛnɛkala ko kan ayiwa nin bɛɛ de tun ka di mɔgɔw ye bamanan fana mana Daba gosi o tuma ale bɛ se ka ntolan ci ale bɛ se ka boli Daba tɛ se ka ntolan ci o tɛ se ka boli o tuma fana kelen kɛ Daba la o tuma u bɛ to ka fila kelen saba u bɛ ɲɔgɔn sama waati bɛɛ o tuma bamanan ka da cɔcɔ ko Daba b'o fɔ waati bɛɛ kuma dɔ la o bɛ bamanan dusu bɔ jɔn bɛɛ n'i dancogo don o tuma ale kɔni b'a yira k'a fɔ ale kɔni fana bɛ se ka boli o tuma n'a fɔra k'a ye coyi kɛ ale bɛ boli nka Daba bɛ se ka boli wa ayiwa nin bɛɛ kun ye kumaw ye fiɲɛfɔw tɛ quoi kulonkɛw de don yɛlɛkow de don ka mɔgɔw disirɛ ka mɔgɔw laɲinɛ dɔɔni ka mɔgɔw ɲagari o tuma ko tulon tɛ sɛbɛ sa sɛbɛ tɛ tulon sa wari waati kɔni min tun b'an bolo kɔrɔ Bokar an bɛ se ka fɔ sa ko tɛnkunna n bɛ bɛɛ lajɛlen fo arajo Jɛgɛfɔ ɲɛmaayaso ka baara de ye nin ye Bokar k'a yɛrɛ k'a fɔ kunnafoni kalimu tabaw ye sɛbɛnni caman kɛ bi gafe bɔra dɛ nka Bokar anw bɛ cogo min na an y'a kanu baarakɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔnɔ an tɛna se k'an da lase kunnafoni sɛbɛnni ma o tuma an bɛ waatinin bila ka nɛgɛjuru labila an bɛ waatinin bila ka foli kɛ an bɛ waatinin bila ka tasibila kɛ ka ɲɛsin anw jɛɲɔgɔn an baarakɛɲɔgɔn ayiwa waati bilalen a tɛ bamanan na kunun Ala mana min kɛ o kɛra ka ban nka Bokar a b'a yira k'a fɔ an jɛra ko dɔ ma a b'a yira k'a fɔ an hakili b'a la a b'a yira k'a fɔ don dɔ tɛmɛna a b'a yira k'a fɔ a ye jɔyɔrɔba kɛ arajo in kɔnɔna la o tuma a b'a yira k'a fɔ min ye o ka waati n'o sera Bokar Traoré fo k'a dɔn a ye o ye wajibi ye anw kan a n'o ka kan tɔgɔ Jɛgɛfɔ bamanan ye Jɛgɛfɔ tɔgɔ sama ka se yɔrɔ min na dan t'a la bamanan ka baara kanu ye Jɛgɛfɔ tɔgɔ sama ka se yɔrɔ min na dan t'a la bamanan ka baara nisɔndiya o ye Jɛgɛfɔ tɔgɔ sama ka se yɔrɔ min na dan t'a la o tuma an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka dayɔrɔ suma Ala ka hinɛ a la u y'an kɔ kiti min na Ala k'o nɔgɔya o tuma Ala ka badabada dali nɔgɔya ye Ala k'an mɛn ka saraka bɔ u ye Ala kan'an ɲinɛ u kɔ Ala kan'an kɛ fitiriwale o de ka gɛlɛn kosɛbɛ Jibi an bɛ fɔ ko waleɲuman dɔn ale bolo tun bɛ nɛgɛ karafejuru la Bokar e ni ne tun bɛ kumaso in kɔnɔ yan maa minnu sera ka don waati kɔnɔna la n b'u fo minnu y'a labɛn hali bi nɛgɛjuru bɛ ka suru o tuma n b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u ka hakɛ to bɛɛ lajɛlen ma se ka don nɛgɛjuru fɛ o tuma sini ni Ala ni kira sɔnna ma an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ tuguni ni k'an da don sini kibaruyaw la ka bonyamasegin ta ka bamanan sɛgɛrɛ e ni ne bɛ wele Burapele ni a ka jama bɛ n'o sigi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan o tuma sufɛ to ma dun ni kunnafoni kelen bɛ santalama n'a sɔrɔ kuma laban dɔ b'i bolo kuma laban tɛ bɔ bi yɛrɛ lamɛnbaaw yɛrɛ y'a faamuya min ye kuma yɛrɛ a man d'an si ye nka a bɛ kɛ cogo di an bɛ min fɔ ka da nin kan o de ye halibusa Ala k'an kɛ ɲumankɛla ye wa minnu y'an kɔn tiɲɛso Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye an bɛ taa ni ka segin kɛ kuma in kan bamanan kɔni taara jɔnkɔ la mɔgɔw ye wulikajɔ kɛ ŋaniya ɲumanw ka sen b'u kɔnɔkɔrɔ ani ka bolo bila u dufa la nka bamanandenw ni a muso bɛ yen dɛ u ka hakili t'u la u tɛ n bɛ segin kuma in kan ko jɔnni bɛ saba kɔ la don fo sinidɔnbaa kelen kelen an b'a ɲini u fɛ hali busa k'u hakili to bamanan ka denbaya la ayiwa Bokar bɛɛ lajɛlen k'i hakili to bamanan ka denbaya la o bɛ diya anw ye kojugu sabu bamanan y'a ka ɲɛnɛmaya de kɛ ka maaw nisɔndiya ka maaw ɲagari o tuma ka maaw bɔ tɔɔrɔ dɔ kɔnɔna la sabu maaninfin kelen sigilen bɛ dusukasi kɔnɔ i bolo b'i dakɔrɔ n'i ye arajo dayɛlɛ k'a sɔrɔ kuma dɔ bɛ ka fɔ arajo la k'a sɔrɔ maa dɔ bɛ baara sugu dɔ la a b'i ɲinɛ e ka degun kɔ anw ka baara y'o ye Bokar maa caman de bɛ an ɲɛ t'u la nka olu de tulo bɛ anw na ni dun tulo bɛ maa la a tigi bɛ n'i ɲɛ kɔrɔ a ka kɛwale bɛ n'i ɲɛ kɔrɔ Bokar an bɛ maaw nisɔndiya waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni tɔɔrɔ ye anw sɔrɔ Bokar Traoré walahi an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka min kɛ maaw ye u b'a dɔn an ye an y'o dɔn an ka sukow la an y'o dɔn Kuje ka suko la an y'o dɔn Jérôme ka suko la an y'o dɔn Mariam Kuyate ka suko la
CDG Amadou Moumé Kone an y'o dɔn ka suko la Alou Keta Patterson ka suko an y'o dɔn Adja Nantɛnɛ Kɔnte ka suko an y'o dɔn Lagare an y'o dɔn o ka suko la Seydou Traoré Bamanan ka suko an y'o dɔn o la wallahi lamɛnbaaw ma to kɔ u y'an bolo magɛn u y'u ka duwawu sama ma u wulila ka taa kɛnɛ kɔnɔna la ko bɛɛ ni ce Ala ka lajɛlen ka fo o kuma an bɛ bi tabila yan Bukari o kuma bɛɛ lajɛlen ni ci ka lamɛnliko ɲuman na a k'an bɛn waati wɛrɛ wasalam